A bɛ fɔ mun ma ko conseil ministre olu baaraw timɛla an ka jamana kɔnɔ arabadon n'o bɛnna juin kalo tile 12 ma san 2024 conseil ministre baaraw olu kɔni timɛna jamana ɲɛmaa tun bɛ ale ka bonya n'a ka yamaruya kɔnɔ tɛlɛkɛ colonel Asimi Goyita la. A bɛ fɔ min ma ko hakilina minnu tali n'a fɔ ma ko point inscrit à l'ordre du jour conseil ministre la o ye nomination dɔw kɔni kɛ o kɔfɛ o tilala ka communication dɔw kɛ n'o bɛ se ka kɛ kunnafonidi dɔw la k'olu kɛ ka ɲɛsin conseil ministre maaw bɛɛ lajɛlen ma. Kɔfɛ n bɛ tali kɛ chapitre de communication la kunnafonidi minnu kɛla kɛnɛ kan ministère de la justice ale ye kunnafoniw kɔni di ka ɲɛsin conseil ministre ma n'i y'a ta k'a lajɛ minnu tali kɛ o ministre so la ka jira k'a fɔ Mali sen doli a ta ko 28 na n'o fɔ ma ko réunion du comité ministériel du groupe intergouvernemental d'action contre le blanchiment d'argent olu baaraw i b'a ye k'a fɔ ɲɛfɔlikɛla o la ni ta ko 28 na i b'a ye k'a fɔ ni o kɛla wa ministre yɛrɛ a tun bɛ a kɛnɛ kan mun bɛ tali kɛ ni lajɛ in na ka kuma a fɔ ma ko blanchiment d'argent i b'a ye k'a fɔ baara mun talen bɛ ka bila o kɛlɛli kan ka jira k'a fɔ juin kalo tile gale san 2024 o baaraw kɔni timɛla a kɛla sababu ye ka hakilina dɔw ta k'aw bila sen kan i b'a ye k'a fɔ Mali sen dolen a la ka jira k'a fɔ nin wulikajɔ mun kɛ filɛ ka kɛ tan a kɛla sababu ye o ye bolonɔ bila sɛbɛn dɔw fana la fɛn fɛn bɛ tali kɛ lakileninw caman olu sela ka kɛ a bɛ fɔ ma ko deuxième cycle olu baaraw ka se ka timɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ troisième cycle fana la ka ɲɛsin o ma san 2024 olu baaraw fana tilala ka bila sen kan n'i y'a ta k'a lajɛ Ghana, Sénégal, Burkina Faso ani Mali o bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ a la i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ ta san 2027 o bilalen bɛ ka o kuma kɔnɔ mun bɛ tali kɛ Mali la k'i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛsin nin wulikajɔ ma a ka sɛgɛsɛgɛli fana barika ka bon ko a jala k'a fɔ nɔ ba caman kɔni bɔla Mali ka wulikajɔ la ka ɲɛsin nin hakilina ninnu fana ma o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ nin wulikajɔ fana la n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko forum cellule renseignement financier des États membres du groupe intergouvernemental d'action contre le blanchiment d'argent k'i b'a ye k'a fɔ olu baara minnu kɔni a kɛla k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa an ka jamana ɲɛmaa la ka wulikajɔ la ka se ka nin baara ninnu tɛmɛ o baara mun senfɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ la a ye wulikajɔ kɛ a fɔ ma ko président de la cellule nationale de traitement des informations financières Mali tɔgɔ la ale yɛrɛ kɔni k'i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ kɔni dila ale ma mun bɛ tali kɛ san 2 bɔɲɔgɔnko la o baara la olu ka se ka kɛcogo minnu la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ministère de la refondation de l'État relation des institutions ale ye kunnafonidi fana kɛ ngale mun bɛ tali kɛ Mali sen mun bɛ tali kɛ o ka baaraw ɲɛta la ka ɲɛsin cadre stratégique la refondation de l'État o bilalen sen kan a ye ɲɛfɔli kɛ o la san 2023 kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kabi hakilina minnu ta la k'i b'a ye k'a fɔ paraɲɛ caman ba bɔla o la an bɛ don min ko bi mun bɛ tali kɛ assise nationale de la refondation laɲini minnu kɛla a kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ a caman tala ka bila sen kan wa mun bɛ tali kɛ fana jamana ɲɛmaa ka hakilinaw la jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an ka wulikajɔ ka se ka timɛ fo ka taa se an bɛ don min ko bi Mali yɛrɛ ka se ka kɛ maliɲɛndenw bɛɛ lajɛlen sagona ye i b'a ye k'a fɔ hakilina bolilaw caman kan ka jira k'a fɔ kabi mɛkalo tile 27 san 2024 i b'a ye k'a fɔ hakilina mun tala ka ɲɛsin conseil d'orientation de la refondation de l'État ma o ye hakilina ta ka se ka kuma ka baara bila o minɛn kɔnɔ gafe in yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ka taga di jamana ɲɛmaa ma baara minnu o timɛna juin kalo tile 10 san 2024 ka jira k'a fɔ gafe minnu filɛ a dila jamana ɲɛmaa ma mun bɛ tali kɛ mɛkalo tile 27 san 2024 i b'a ye k'a fɔ o kɛla conseil d'orientation de la refondation de l'État ma de l'État fɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ fana premier ministre la i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmaaya tun bɛ ale fana bolo n'i y'a ta k'a lajɛ gafe in fana tala ka d'ale ma mun bɛ tali kɛ juin kalo tile 10 na san 2024 premier ministre k'i b'a ye k'a fɔ ale ye a ka hakilinaw fɔ ka ɲɛsin cɛsiri ma wulikajɔ mun kɔni talen bɛ ka kɛ Mali ka se ka baara ninnu tɛmɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka miirinaw ye an bɛ don min i ko bi Mali sen dolen nin baro la ka se ka a timɛ ka se a dan na cogo min na jamanadenw bɛ se ka baara kɛ Mali kura ani Mali ka taabolo kura minɛn kɔnɔna la o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko session 2 n'o baaraw kan ka kɛ ka ɲɛsin a fɔ ma ko appropriation du document wa stratégie nationale de lutte contre la corruption et son plan d'action 2023-2027 la i b'a ye k'a fɔ hakilina fana bolilaw kan ka ɲɛfɔli kɛ o la mun bɛ tali kɛ nin baaraw la i b'a ye k'a fɔ k'a timɛ san 2023 ka taa bila san 2027 la o baaraw kan ka kɛ i b'a ye o baara minnu o kɛla mun bɛ tali kɛ o baara minnu daminɛla kabi mun bɛ tali kɛ décembre kalo tile 14 san 2023 Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ a tun bɛ jamana ɲɛmaa ale tɔgɔ la kɛnɛ la jamana premier ministre ale ka ɲɛmaa minɛn kɔnɔna la a jala k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ nin stratégie nationale la ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ fɛlaw bilala sen kan cogo min na a bɛ se ka bɔ a sira fɛ wa ministre yɛrɛ ne bɛ tali kɛ ministère de la refondation de l'État la a ye nin hakilina ta cogo min na a bɛ se ka paraɲɛba bɔ Mali a ka wa basigi minɛn kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ tali kɛ hakilinaw la ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ olu bɛ se ka bila sen kan cogo min na don nataw la
mun bɛ tali kɛ an ka kalanko n'o bɛ tali kɛ éducation nationale o ministère kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin examen ko ma baccalauréat kɛnɛ la ka taa se mun bɛ tali kɛ examen tɔw la a fɔ ma ko IFM a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin o ma mun bɛ tali kɛ ni baccalauréat la k'i bɛ ka fɔ juin kalo tile 24 nata san 2024 baaraw bɛ daminɛ ka taa kun cɛ juin kalo tile 27 a jɛla k'a fɔ Mali seli naani bɛɛ lajɛlen na candidat minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ ka tɔgɔ sɛbɛn a fɔ ma kɛrɛn la ko baccalauréat général o bɛ taa jɔ candidat 200,000 kunkan fɛn na baccalauréat technique o bɛ taa jɔ maa 30,000 kunkan fɛn na baccalauréat professionnel o bɛ taa jɔ maa 100,000 ni kɔ la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko institut de formation de maîtres IFM i b'a ye k'a fɔ olu fana ka examen bolodalen don ka bɛn juin kalo o tile 24 ka taa bila juin kalo tile 28 ma a bɛna tali kɛ maa 10,000 kunkan fɛ o de candidat ye o kɔfɛ min bɛ tali kɛ ministère de l'enseignement supérieur la olu ka sanfɛ kalan o ministre so ale fana ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun bɛ tali kɛ bɛnkan minnu sɔrɔla a tako 41 na hukumu kɔnɔ la conseil des ministres du conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur CAMES o hukumu kɔnɔna la ni tako 41 na k'i bɛ k'a fɔ conseil ministre tɔgɔ la a ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin u ma baara mun y'a ta k'a lajɛ olu boloda la wa mai kalo tile 23 ka taa bila 24 tɛmɛlen san 2024 Brazzaville kaw fɛ yen nɔ baara mun hukumu kɔnɔna la ko o kuma la kosɛbɛ wa lajɛ laɲini minnu kun kɛlen bɛ don tɛmɛnenw la olu bɛ se ka waleya cogo min na fo ka taa se laɲini kura minnu fana bɛ yen nɔ ka taa se wa u ka condition ma baara kɛcogo wa o kɔfɛ tuguni fɛn fɛn bɛ tali kɛ lakurali minnu kan ka kɛ u ka gafew fana la ka taa jira k'a fɔ gafe kura minnu fana bɛ yen wa ni a fɔ ma ko wa diplôme minnu kan ka se ka wa concours dɔw kɛ i b'a ye k'a fɔ o da don u bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ ni réunion in filɛ k'i bɛ k'a fɔ a bilala sen kan n'i y'a ta k'a lajɛ Mali a bɛna ta ko 78 kɔni baaraw kɛ n'o fɔ ma ko colloque sur la reconnaissance de diplôme couplé d'une formation en assurance qualité ko i bɛ k'a fɔ Mali a bɛna o baaraw kɛ don nataw la ka bɔ yen nɔ n bɛ tali kɛ ministère de l'entrepreneuriat national emploi de la formation professionnelle a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil ministre fana ma Mali sen donnen a fɔ ma ko a tako 2nan salon JTEX Africa Morocco ni tako 2nan mun filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ salon JTEX Africa Morocco la n'o baaraw kɔni timɛla Marrakech kaw fɛ yen nɔ wa mai kalo tile 20 kɔnɔntɔn ka taa bila tile 31 la san 2024 a kɛla sababu ye ka se ka maa caman fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ mun kan i bɛ k'a fɔ jamana maa caman tun bɛ yen nɔ gouvernement tɔgɔ la i bɛ k'a fɔ fɛn fɛn tali kɛ sigikafɔ caman kɔni kɛla ka ɲɛsin hakilina baaraw ma n'o bɛ tali kɛ intelligence artificielle a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ baaraw nafolo labaaracogo fo ka taa se wa an bɛ don min na ko bi subahana mansin nalen yɛlɛmali minnu fana donnen bɛ baaraw la ka taa se wa ka taa se kuma lasew ko ma n'o bɛ tali kɛ télécommunication fana la ni salon in hukumu kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ministre la a y'i da to a la fɛn fɛn bɛ tali kɛ entrepreneuriat ko la a ye ɲɛfɔli k'o la mun bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko séance de travail ni o baaraw kɛla fondation MONSIS o fɛ ka ɲɛsin yiriwali kow ma yiriwali kuntagajan kɛrɛnkɛrɛnnen la mun y'a ta k'a lajɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ anw ka jamana mun bɛ tali kɛ complexe de formation ka se ka wa baara ladegu ko ninnu caman kɛ ka don ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o bɛ tali kɛ baara kalanko la misaliyala métier baara bɛ kuma métier du bâtiment et travaux publics et de l'hôtellerie du tourisme et de la restauration i b'a ye k'a fɔ centre de formation professionnelle Sebenikɔrɔkaw fɛ yen nɔ a ye datula ka o baara minnu kɔni kɛla ka ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen la ministre o kɔfɛ fana a ye hakili falen fana kɛ mun bɛ tali kɛ office de la formation professionnelle kan promotion du travail mun ni y'a ta k'a lajɛ bɛnkan minnu sela ka bila sen kan olu baaraw sela ka tɛmɛ cogo min na ka taa se fana ayiwa office agence marocaine coopération internationale la i b'a ye k'a fɔ ani an ka ministre so o ye hakilina falen caman fana kɛ ka ɲɛsin baara kalankow ma ka bɔ yen nɔ mun tali kɛ an ka ministre de l'industrie du commerce a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun tali kɛ a fɔ ma ko cadre stratégique du développement o gafe minnu baaraw bɛ sen na a ye ɲɛfɔli kɛ o la ministre so bɛ k'a fɔ a ye ɲɛfɔli kɛ k'a perepere latigɛ ni baaraw bɛ sen na a bɛna to sen na fana ka se ka yiriwali baaraw boloda ka ɲɛsin a fɔ ma ko secteur de l'industrie du commerce yɛrɛ fana ma an ka jamana kɔnɔna la hakilina in talen bɛ jamana ɲɛmaa ka miirinaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ miirina ba saba min bɛ kuma jamana yɛrɛ ka bonyali kan a ka hakilinaw la fo ka taa se jamana bɛna fɛlɛ fɛn bɛɛ ta ani maa wɛrɛ ka bolodi ɲɛmaaw kɔnɔna la o ka se ka bonya fo ka taa se jamanadenw fana ka bonyali fana ma u ka hakɛw fo ka taa se u ka hakilinaw ma ni cadre stratégique min filɛ nin ye ko a bɛ laɲini ko fɔ ka se ka yiriwa ani ɲɛtaa fana don a fɔ ma ko petite moyenne et grande entreprise olu ka baaraw ma basi bɛ se ka sabati cogo min na ni baara hukumu kɔnɔna la nafolo fana ka se ka kɛ labaarafɛn cogo minnu la ka jamana fana lakɔlɔsi ka bɔ yen nɔ an ka baganmara ani mɔni ministre ale kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun bɛ tali kɛ fana a fɔ ma ko opération de vente promotionnelle la
tabaski a tago 16 na n'i y'a ta k'a lajɛ seliba mana se ka ban o bɛ opération tabaski balola baaraw bolo kɔni lasigi o baaraw timɛ la ka jira k'a fɔ baara minnu ko a bɛna daminɛ juin kalo tile 13 ka taa kuncɛ juin kalo tile 17 san 2024 a bɛ tali kɛ minnu bɛ tali kɛ bagan maralaw la ani bagan sannaw a bɛ tali kɛ o de la région bɛ tali kɛ Kayi Sikaso Segu Mopti ani Bamakɔ n'a a commune 6 bɛɛ lajɛlen a bɛ tali kɛ olu de la a jala k'a fɔ ko bagan minnu ko don olu prix de filɛ a jala k'a fɔ a fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ ni terrain binkɛnɛma b'o la olu kɔni prix bɛ daminɛ 20,000 la ka taa bila 28,000 la o kɔfɛ a tago filanan minnu na terrain nɛrɛmugulama bɛ minnu la olu sɔngɔ bɛ daminɛ 15,000 ka taa bila 20,000 la terrain bilenman bɛ minnu na a sabanan olu sɔngɔ bɛ daminɛ 12,000 ka taa bila 15,000 la ni opération in k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka waati nɔgɔya maaw bolo cogo min na maaw bɛ se ka saga ɲuman fana sɔrɔ wa sɔngɔ nɔgɔman fana la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ ministère de la santé kɛnɛyaso ministère ani ɲɔgɔn dɛmɛ a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin banako ma mun bɛ tali kɛ coronavirus bana la a jala k'a fɔ ko nin dɔgɔkun ta in ko wa banabaatɔw kɔni olu dɔgɔyala ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen o ta kan mun bɛ tali kɛ wa bana n'o fɔ ma ko dengue bana k'i bɛ ka fɔ nin dɔgɔkun fana ta ko banabaatɔ dɔgɔyala ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ta kan jamana ɲɛmaa k'a bɛ welewelema da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maaw ko janto wa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na bana kofɔlen ninnu ma Bamakɔ juin kalo tile 12 san 2024 secrétaire général du gouvernement Berama Kulibali ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la